Bismillahi malatiga don kibaru kɛnɛ kan bi ye tarata ye mai kalo tile 18 an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya minnu b'an bolo ka don kulo kan o de ka fɔ ko kita ko yen dugulamɔgɔ kɔni bɔra k'u ka nisɔngoya yira kunu ko ka sabu kɛ k'u ka kiritigɛla dɔw kɔni bɛ yen nɔ k'u bɛ fɛ u ka taga bɔ kita ayiwa kibaruya minnu sera ma olu yɛrɛ nana ka fɔ ko kunu min ye mai kalo tile 17 kɔnɔna ye ko wulikajɔ dɔw kɔni tun bɛ kita kɛrɛnkɛrɛnnenya kita sogofagalaw ni o ye busow ye ko olu kɔni wulila k'u ka nisɔngoya yira ka yira k'a fɔ ko kiritigɛla dɔ bɛ kita ko fo o ka taga bɔ yen ko sabula a ye baara dɔ kɛ baara min man kan tɛ ka kɛ dugu kɔni kɔnɔna la ayiwa ɲɛfɔli minnu kɛra an ye o ko kunna olu y'a yira k'a fɔ ko nin ye kita sogofeerela dɔ de ye ko ale yɛrɛ tun donnen don kosɛbɛ kita ko min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye ko ale kɔni kun minɛra ko ka sababu kɛ ko dɔ taara saga sonyɛlen kɔni feere ale ma tuma min na kɔni o kɔni waleya kɛra ko finitigiw ye ale kɔni minɛ ani min ye saga suɲɛ ko u fila bɛɛ lajɛlen minɛ k'u taa n'u ye kaso kɔnɔ na ayiwa ko o waleya ninnu kɔni senfɛ ni sogofeerela in kɔni bɛ yen nɔ ko ale banara bana ye hukumu kɔnɔna la bana juguyara kosɛbɛ min ye burusiw kɔni ka ɲɛmɔgɔ ye olu fara ɲɔgɔn kan ka taa min ye kiritigɛla min bɛ kita ka taa kibaruya lase o ma ka yira k'a fɔ ko a k'a labila a ka taa kɛnɛyaso la hali ni a bɛ lakɔlɔsi finitigiw fɛ nka a ka taa kɛnɛyaso la walasa a bɛ se ka furakɛ ko tuma min na o waleya ninnu kɛra min ye nin kiritigɛla ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale tɛ sɔn o ma ayiwa u ka kuma kɔni kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin sogofeerela in kɔni mɛnna kaso la bana in kɔni senfɛ ayiwa ko min ye kunnasini ye ko nin kiritigɛla in kɔni ye nin sogofeerela in kɔni nabɔ ko ka taa n'a ye kɛnɛyaso la ko y'a sɔrɔ bana kɔni juguyara kosɛbɛ tuma min na ale kɔni sera kɛnɛyaso la ko ale kɔni fatura ayiwa o de senfɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɔra kunu u ka nisɔngoya yira u y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ don ko fo ni maa min bɛ yen nɔ ni ale ye kiritigɛla ye kita fo ale ka taa ka bɔ yen nɔ ko sabula a ye waleya min kɛ a ma waleya ɲuman kɛ ayiwa o kɔni senfɛ min ye kita dugu ɲɛmɔgɔw ye ni finitigiw ka ɲɛmɔgɔ ani a ɲɔgɔnna caman olu kɔni bɔra ka ni makɔfɔlen ninnu kɔni deli ala yira k'a fɔ ko u b'u bolo da u dusu kan ko olu kɔni bɛna a ko lajɛ wa ko min ye nin kiritigɛla in ye ko a jo t'a la wa ko ani min ka kan ko o bɛna d'a kan ayiwa o de kun na an bɛ don min na ko bi mankan kɔni sumalen don fɔlɔ nka maa kɔni t'a dɔn a ko bɛna laban cogoya min na ni min bɔra la an n'o dɔw kulo kan don n'a nata wa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kidali mara la a yirala k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko maa 40 kɔ k'olu kɔni fatura yen nɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko karido min ye mai kalo tile 16 ye tesali ni ale bɛ kidali region kɔni fɛ ko sanubɔyɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o ye mɔgɔw k'u to sanubɔ kɔni na sanu dingɛ kɔni kɔnɔna la ko sanu dingɛ in kɔni dafirila n'u ye ni maa 40 kɔ kɔni fatura yirala k'a fɔ ko nin ye sanubɔ dingɛ ye min kɔnɔna ka bon kosɛbɛ ko wa ko lakana kɔni tɛ nin yɔrɔ kofɔlen na dugulamɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ welewele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa nin sanubɔla ninnu bɛ se ka lakana cogoya min na ani walasa u bɛ se ka baara kɛ sariya kɔni kɔnɔna la cogo min ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Mayina ni ale bɛ Bafilabe mara la ko denmisɛnnin dɔ kɔni bɛ yen n'ale si bɛ taa san 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ko ale tora ji kasara kɔni kan ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ min ye mai kalo tile 15 kɔni ye ko nin kɛra dugu dɔ la ni ale yɛrɛ ni Mayina cɛla bɛ kilomɛtiri 5 kɔni bɔ ni an b'a fɔ o ma samiya ko nin ye denmisɛnnin dɔ de min san bɛ taa san 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na ko ale su kɔni yera yen ji la ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ni makɔfɔlen kɔni su yelen ko u y'ale su don nin bada kelen in kɔni ayiwa ko kɛlen ko yen finitigiw kɔni wulila ko ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni da don ko walasa u bɛ se ka a dɔn kun jumɛn na ni den kɔni tora ji la ani ka lajɛ ni maa nɔ b'a la walima ni maa nɔ t'a la ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na o koɲa kɔni na ayiwa ni min bɔra la an n'o dɔw kulo kan don n'a nata ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus bana kɔni kunnafoni kan ni minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu y'a yira k'a fɔ ko bana dɔnniya sanga ni wagati bana in tagabolo la an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnkura bɔ sɛbɛn bɛ tali kɛ k'a bila min ye mai kalo tile 17 ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 4 ye wa ko maa 63 kɔni bɛ yen nɔ k'olu kɛnɛyara ayiwa ko coronavirus banakisɛtɔ maa minnu bɛ an ka kɛnɛyasow la n'u olu ladalen don ko bɛ maa 34 kɔni bɔ o maa 34 na ko maa 7 kɔni bɛ yen nɔ ko olu ta ka jugu kosɛbɛ wa minnu bɛ yen nɔ n'u olu kɔni garijɛgɛra coronavirus la nka n'u olu kɔni tora u ka so n'u lakɔlɔsilen don hali bi ko bɛ maa 557 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ayiwa an b'a yira k'a fɔ ko kabini coronavirus banakisɛ kɔni donna an ka jamana kɔnɔ fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra nin bana in na ko o kɔni bɛ taa maa 10,494 kɔni na
o maa ba tan naani ni kɛmɛ ni 94 kɔnɔna maa minnu bɛ yen n'o fatura o ye maa 500 ale ni 11 kɔni ye wa maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala ye lafiya di olu ma o ye maa 9,000 ale ni 290 ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye an ka bidon kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata